قرأ آية كمان بشيء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. biye juma don ye hijiriya ba kelani kɛmɛ naani ani bi naani ani naani sungalo tani wɔɔrɔnan miladi nasaraw jɛka jate ba fula ani mugan ni saba san kalo naani na biye wolonfilana de an bɛ dawuda bugu masjid rajago an b'o kɔnɔ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا إلى آخر الآية. استعملت هذه الآية الكريمة على الأمر بالوصية للوالدين والأقربين. ni aya nana ni kiri min be ni aya kono adamade kinya maria ika wasiya kanke ika wasiya ke bange baga fulaye ube bali masuru ni saya nanima na ya suru nafulo chaman bi bolo ni en nafulo chaman to ala ko kutiba alaykum ija hadara ahadakumul maut. ala ya kauka fardaye do kunni nye fardaye do ka fardaya na tushe ni ciye ka ayaye. ala ko ne ala ya kauka fardaye ni saya nana dola kelema ni saya nana mugoma ini saya sikara be nyogonna eka wosha kambe mina ate mina wa faramfansha bo yorola men ni anko ni saya nana ma kore munye ni mugo be banala bana mi na kachanu ko ni ala yereka kote ni nye saya banade nim bana sugu mugo min be boala maradul maut ni nye saya banade o sugu no ye mugo min soro washiyayi abe nyini edefe me ni anko ni saya nana mugo min ni saya sikara de do faramfansha bena yorola na ya soro mugo min ni ani saya sikara be nyogona ani nimbo be nyogona me aleka hakili machinya aka hakili ba chokola abe kuma fo abaka kuma fota be kalama nintigila mugo hari na ni sikara be nyogona ka kuma be mina parce que hakili be aka kuma sabatilendo hakili bola aka kuma be mina na ye woshiya kam munun ke be mina mais ni mugo be sikara la mugo mi abe kake kuma munun fo atu kalama hakili tala ta ka fota kalama nu oye kuma munun fo ka to saya sikara ina jate tuka aka woshiya kante mina. donc ni nyede mugo min be saya banala ube saya nana ma abe chogola hakili machinya baka kuma kalama na woshiya kam munun ke be jate ube mina. ala ko ala ya bilauka aka woshiya ke in taraka khaira ni mugo minye hera to ni hera jumaya nafulo ni nafulo chamanto ali wasiyatu lil walidaini ika wasiya ke ibange baga fulaye wala aqrabina ani ka bali masru bil ma'ruf ni min donen be sariya kono ka wasiya ke ni hakke min donen be sariya kono ni sariya jenne mbama wo ye sulusuye ikan nafulo tila sabana sariya jenne mbana
ode donendo sariya lo ko hadama dembe siga wasiya keni ode sulusu walla urbu walla kumusu wasiya be siga ni keni nunun dola kelende boni aya min fule ninye tawsiri kelaw doko tiye ka aya ya touché ko tiye aya ko ayen nin touché ko ka bange bagaw be do ka tiye la wasiya teke ulu ye tugune tiye aya ya touché ika balimasuru ifatulon ko fenna be do ika tiye la aya ya touché wasiya teke oye ko parce que tuma mi tiye aya nana ciden ko inna allaha qad ata kulla ji haqqi haqqahu fala wasiyata liwaris ciden ko ala ye hakke tigi be ka hakke dama wasiyate ke cien tabagay donc ko aya in tu serani cien aya mais minya abdurrahman nasiri sadi ale ma jena ni aya tu sele mana tafsir kala wore bew uluka aya ma tu sele aya imba chogoda Cheikh Muhammad ibn Salih Uthaymin aka tawsir ko na fana yude kenya aya imma touché mais aya imbe barake chogodi bange baga mi haribi bange baga minte do ika chiela ibe washia kai ika bali mari suru minte do ika chiela ibe washia kai mais ika bange baga be do ika chiela washia teke oye ika bali masuru be do ika chiela washia teke oye aya imbe tan ni chogodela nanye ninfo mogo do be se ka fo mogo be se ka ke chogodi ko ka bange baga fulate do ka chiela o be se ka ke chogodi amba fo wa be se ka ke misali la muqalafatu din na ya sureni ka bange baga te dina kelena e silamade ala kan kisama e ka bange baga fulay bani fa e kafirude ulu ye yahudiya ule wen nasara e de silamay ute do ka chiela ika bange baga fulate do ika chiela bon ni be na sasisa ebe na fatu kana folo chama de to nunu fana te do ika chiela aya imba anola wasiya kuye ika fo bange baga fula min fule nya ni ute dinala ute don ka chiela aya ni hakke duma aya imba anola nina bange baga min te do ika chiela matushe aba anola ibalma min te do ika chiela aya imma tusa aba anola e ba fe saya bana be ela na folo chama de be eko e yere dembe denke ubi bolo demuso bu bolo i bari make do be bakele fakele o ba be fala o te do ka chiela na folo chama fana de be fule bolo ibe na fatu wo shake bari make minina be bakele fakele yere denke be alete se ka do chiela ki denke toy ube balima kemi ina be fala te se ka do chiela ki denke toy na furo chama ne fona fule bolo ibe na fatu saya bana bila washa kai ni balima suru min te do chiela ibe washa kai me balima suru min be do chiela washa te kai bange baga min be do chiela washa te kai aya imbeta nin chogodela ama tushere a tusera bange baga fula de ka kibariya la mun be do ka chiela a tusera wulu ka kibariya la me bange baga fula minte do ika chiela aya matushe uka kibariala ibe washia ke wuluye ika balima suru mimbe do ika chiela aya tushere oyoro la washia kante washia teke oye me ika balima suru minte do ika chiela ibe washia ke aye alako haqqa alal muttaqin ninye hakede alanya siranya kelenkelen alanya siranya baga kelenkelen alanya siranya baga munye alanya siranya munye hada maden ka tangana do indo ina alaka dimiche ani alaka janga kata manala nyamare ni minye kake alai fatanya kabo minna katoy alanya siranya ininde munna tumami alaya kasariya foya kaninkiri foya aya labanke ka ko haqqa alal muttaqin parce que alanya siranya baga de makobe alaka kiro la ku barakenwe alanya siranya bagaw de makobe alaka kirola nube barake nuye mo min teshra alanya ale makote alaka kirola amma kota alaka sariyawla donc ni nyato tire sallallahu alaihi wasallam abdullah ibn umar ka hadisali nana washiya min fulen ninye tire ko ma haqqu imuri muslimin lahu shay yushi fihi yabitu laylatayn illa washiyatuhu maktubatu indahu arisa salena bukhari muslimu kono ci don ko silama ni ko do be e bolo e kanka wosha ke ni okoye
ciden koy kana su fulashi ni ka wasiya kan sebelenti bolo de wasiya ka cogo ya fula de na ya soro wali hakkew de be ela wali hakkew be ela saya bana fula ela ube e yere be cogo la isiralna i yere koro ja ko mo ka hakke sabe ku grade parce que ka fatule fule sisa ni fatura ima mo ka hakke sabe ka wasiya ke no yo ka hakke be tinyade wala be wajiba eka wasiya ka musabe de na ya soro fana e fana ka hakkew de be mo ka iba sabe ni wasiya ka ni wali hakke tinyali de dilole mbala ni wasiya make ka wasiya ke no ye ko sabe o yi ka wajibi wasiya kam ni hada made hakke dilole ntala min ka hakke be tinya akanune ndo ko ke oti ka wajibi ciden ko koni ako silama shi ni abi kono wasiya kaun do bi bolo iba fi ka wasiya ke no ye ako sufula kana teme abara fo yi ka wasiya kan sebilen ka sore bolo ika sebe kabila qala ibn umar abdullah ibn umar ko ma marrati alayya laylatu mujju samaitu rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu dhalika illa wa indi wasiyati abdullah ibn umar ako depi alayya nin kuma me ciden ma ko su kele mateme alayka na alayka wasiya sebelen tabolo shebau ulube ciden ka kuma lameli dorontere ulube kuma ciden ka kuma lame ka pere ka barake na yede ku pere ka barake na ku labbe ka barake na yede ako depele nin kuma me ciden da ko ewa sufula kana teme la ni ko bi boli ba fi ka wasiya kenan sufula kana teme ila ni ka wasiya sebelenti bolo abdullah ibn umar ko su kelema teme alela na aleka wasiya sebelenta bolo والآيات والأحاديث بالأمر ببر الأقارب والإحسان إليهم كثيرة جدا آية منونانا أني حديثا منونانا بالمو كمغنيا مريا كوي كان يمياك إيكا هيراك إبالي مسروية أني كان يمياك كتبالي مسروما وآية كتشاكوسوبة وحديثا كتشاكوسوبة قرآن آية منانا ني الله بهذا مدنيا مريا nyuma ke ibali masruye nya kati bali masruma waya kacare hadisa minna na ciden bolo wakati benna be hada madenya mariya ikan nyuma ke ibali masruye ikan nyali ke kata ibali masruma o kacare intaraga gaira min fulani wayenna fulo chamai bil ma'ruf kore munye anko min donen do sariya kono hadisa sahlen nana fi sahihain anna sa'ada سعد قال يا رسول الله إن لي مالا ولا يرثني إلا ابنة لي سعد دلّا كتير نينكا أكون نفلو تيجي مغشيتني كتير تفنانين سارا ندموسو كلنت نيرك دموسو كلن أفا أوشي بسولسي مالي أكو يالا تيجي نكين كان نفلو تلا فلايوا تلا فلاي نكا وشاكي نو يوا ككلنتون دموسو يمبرون قال لا cidan koy kanake qala fa bi satar akun ka washya ke ni tilance beto de muso imbolo qala la cidan koy qala fa sulus akun ka washya ke ni tila sabana ka washya ke no tila fulan ka to de muso imbolo qala asulusun wa sulusun kasiru cidan ko sulusu nyere kacca me cidan mabawoma me akotila sabana nyere kacca innaka إن تجرى ورثتك أغنياء خير من أن تداهم آلة يتكاففون الناس كيرن قصادما إكي كتشي تبغوتو نسيبو يكن نفلو توبين نفلو من تلا نوبك سيتغو يه وري كاوسا إكي كتشي تبغوتو فانتانيالا نابا بولو يرمغولا كودلي وأن ابن عباس قال لو أن الناس قدوا من الثلث إلى ربع فإن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الثلث والثلث كثير نند قص عبد الله بن عباس كو أكون نمغون كوشي أكان نوتو مولي ثلث لا كتا قمص لا نفلو دورنا نوتو نيوشي أكي نو يكا ثلث انتو يكود كني باسكي تشيدن كو ثلث أكوا يثلث نيرتشايا ميامي بالي كالا دي
wo ibn abbas ko ni mogo tunye wasiya ke ni sulusu nyere kumusu nye ko de kanyi aw abubakar siddiq tuma mi fatule nani alema alebe fatu ye wasiya ke ni akan nafolo tila duruna de ako ala yere ya ka wasado minna ko aleba ka wasado la abubakar ye kora ke kata aya jumama wa lam annama qanamutum fa inna lillahi khumsahu khumsahu akadu abi qanima min suru atila durna ya alatai akwala yire ya wasado minna aleba wasado la abubakar siddiq ye washakeni khumsude akan nafulo tila duruna aye washakeni ode donc in taraka khaira doni kaba ko khaira min fune kun nafulo chama ni yoto ko ibe washake ika bange baga mununte do la washake uye ika bali masuru mununte do la washake uye bon kun ni nafulo kadogodu ni ebe na fatu saya bana be ela nafulo chama te bolo ci ta baga be ela e manka washakanke munna wa anta jara warsatakan akhniya khairu min an tadahum alatan yatakafafuna an-nas ikai kace ta baga uto she tuguye kafento bolo kausa iku bolo langoloto ni ekan na folo kadogo ci ta baga chama mbi bolo fana ekana washake iki kace ta baga uto ni fem kafendo to bolo be seka mintila o kausa iku to fantanyala mais ni min kan na folo kacha ko jugude na folo chama de be e bolo eka washake ibange baga mununte do bange baga fula minte do ka chiela comme nunu te dinala wo shakuye ibali masuru mununte do ika e wa chiela wo shakuye o ni anye ni fo ko ni iki ka demba ya to she tiguye akausa iku to fantanye kuni ni hadisa be faranyo ka chogodi hadisa min ni chiden ko sarakati unyuma ika sarakati bo wakati min ni ka kene ani wakati min ni ibe nafolo kanu i korotolembe kan nafolo soro ibe sira fantanya ye iba fe ka ke setigiye ciren ko wakati sarakati bode kanyi ka teme sarakati bobeka eka kene wakati mi banatila sahihun nafolo kanu bila fana tamullul khina iba fe ka ke setigi o taksal faqara ibe sira fantanya ye o wakati ni be kariya kan nafolo min be ko sarakati ciren ko de kausani sarakati be ni wakati mogo min ba fi kan nafolo kacha ya cidan ko ka sarakati wakati mi be sira fantanya wakati mi ba fi kan nafolo kacha wakati min nafolo kadi yere e ka boka sarakati cidan ko de kausa kateme sarakati beka e kan nafolo macha ya folo e kan nafolo kadogo cidan ko ka fembo ola o ko fembo ola ko sarakati ko de kausa sarakati beye asagira ka fo kika cien taba wiku to se tiguye kan nafolo tubolo a kausa iku to fantanya ko hadisa fula be fara nyon ka chori don ke ba ko akano ni ciden ko iki ka cien tabaga to se tigi ya kausi ku to fantai wede mugo mi eyen na folo soro iya acho asoro na folo bi ibolo akacha na folo bi ibolo isa ya wakati ko ibe na folo imbe washake ni na folo imbe ye ube be na folo imbe di dodo maka cien tabaga kumantia ciden ko ikano de ikano de kai ka ce ta bago to se tigiya kausa iku bolo lankono to o yede na folo be ebolo sayana na ema e ba fe ka washa kenai puru ka ce ta bago kumantiya ci den ko yero de la iku to se tigiya kausu bolo lankono kato me wakati mi e yere kene yale ndo ifari kolo ka kene ka saragati bo i yere ye puru ka baraji soro inye lagara nkana fem mara komba reserve mogoye ci den ye ode fo na ko wakati saragati bokkani na yibali min na ka ce ta bago to se tige woyede saya nana ema si saya ba fe ka ce ta bago kumantiya akoy kana bo wakati de me wakati mi yere bi katani fulala ki kan na folo bo ka bilinye lagara ode kawshi ma kasoro ka teme ko e ba mara hadisa wore na no ma yaqul ibn adam mali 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 ya ibn adam hal laka min malika illa ma akalta wa fafunaita والبسيط فأبليت وتصدقت فأمديت وما سوى ذلك فإنك جاهب وتاركه للناس ciden ko hadisa sala ko hada made ba fon kan na folon ako yala fembe e bole kan na folo lawa fo ye min duka ba ube yo min do finila ka do kan na ka koro
ube iye min sadakati kabilinye lahara nunun doron de yitta yi kan na folola me tiren ko minte nununye ebe ta ka to ceta bawde bolo donc wala ka hakkiman dama ni hadisa un aya wulube fara fara nyon kan nin cogode lam aha فمن بدله بعدما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه إن الله سميع عليم فمن بدله بعدما سمعه ala kuni mogo mogo ye wasiya yelema ekolen ko fe ka wasiya me atigila min ye wasiya ke e ya me atigila ube iye wasiya doni sebeliye atigi ya sebede kabila akera sa ye wasiya indo ni iyere yede ya me ala akera iya ado aya sabe kabila de ni e ya fale fa inna ma yishimuhu ala alladhina yubaddilunahu munu nye wasiya kan yelema wasiya yelema li junubu da odela wasiya yelema be se ka yelema chogo ya dama dola mogo ye wasiya ke sisa akan nafulo milon keleni wa kemedo donc anko wasiya be keni sulusude ako wa keme nyaadin ka karasama nin faturan ka karasama inte don ciela ayen ka wa keme dama eyen nimme eye wasiya nyelema e tara fo wa keme min fora eye iyo melin ko fe bole tara wa mugambwala iko aye wasiya keni wa bisegidere ifule ka wasiya kan nyelema ni nyelema li abe jon toro sisa wasiya kera minye ibore toro sisa donc ni nye wasiya kan nyelema li min ye wasiya ke ale hakke min fo a chogola ale ka baraji ba no lade e min nya yele mate ka wa muga bwala wasiya kera min ye ka ta nagashi ka toro a junube edela ni nye wasiya yele ma chogo doye wasiya yele ma chogo doye fana ibe wasiya kan yele ma be cienta bagaw de toro abe cienta magaw de toro mogo ye wasiya ke akan nafulo sulusu ale ye wasiya ke ewa misali la an ko million kelen wa keme me ale ye wasiya ke ni million bi ale ye wasiya ke ni wa bi durude wasiya ke la ye wasiya ke ni wa bi durude ama se sulusuma eye ni me ala fana ako wa bi durude abadi karasama ye wasiya ke ni ode ama se sulusu irema emi nyame pour ka cieta baga unnakashi ku toro iko karasaye wasiya ke ni wa keme de koy aye wasiya ke ni sulusu de wa keme ni wasiya yele mali aye jon toro sisa cieta bawo ni wasiya yele mali ye cieta bago de toro sisa donc ala ko min ye wasiya ke junubo ta lela de min fule ka wasiya yele masisa junube edela akera wasiya kan yele mali wasiya kera min ye de toro ko den nakasiwa akera sa wasiya kan yele mali cieta bago iye fen jidi wasiya kan de ka ko de toro sawa ala ko eminya yele made a junube edela ni nya yiranna innamal a'malu binniyati wa innama likulli imrin ma nawa jani hada madenye wasiya ke eye wasiya ke ni minye abe alaka sariya kono e fatulen ko fe ni mugo minya yele ma e ka baraji ba nola e minye wasiya ke ka baraji ba nola minyi ka wasiya kan yele mai ko fe ka falai ko fe junuba le de la de wasiya yele mali junuba le de la ale minya yele ma alal lejina yubaddilunahu min be wasiya kan yele ma a junube ulu de la donc mo ka siralanye ikan nin kan fana kolosi ni mo sato aye wasiya kan min kiye I janto ala I ka fo chogola a chogola ako abo asira fede ube ni aya sebelende soroye ayere de fendo sebe ka wasiya kene fendo ye au yo sebelenye aya jeja ako abo asira fede akana yele ma do ala de na ye yelema do ala ni junubu min yera la o junubu aw munu nya yelema a junubu ale aw de la de min nya wasiya ke fo itala donc ba ko ni rola aya laba faman badalahu fa inna ma ismu lil ladina yubaddilunahu inna allaha samiun alim inna allaha samiun alim ala meni masadido
mana mogo min ye wasiya in kɛ ala y'a ka kuma mɛn ala bɛ kuma bɛɛ mɛn min ye wasiya kɛ ala y'a ka kuma mɛn e min fana y'a yɛlɛma ala b'i ka kuma mɛn alimu ala ye dɔɔni masa de wasiya kɛra ni min ye ala b'a dɔn e fana ye yɛlɛmali min don wasiya kan na ala b'a dɔn dɛ donc ni aya min filɛ nin ye aradu kɛ jaburiya in kan ani qadariya aljaburiya ni aya ye aradu ku kan ani qadariya jaburiya ko suwaste hadamaden bolo ko hadamaden ka ɲanamaya kɔnɔ ko i bɛ fɛn o fɛn kɛ ko i karabalen de don ala de y'i bila a la i t'i yɛrɛ bolo ni aya ye aradu kɛ jaburiya ka cogo jumɛn parce que ala ko faman badalahu wasiya in faleli ala y'a sage ka taa hadamaden yɛrɛ ma k'a fɔ suwa bɛ e yɛrɛ bolo i bɛ se ka fɛn dɔ yɛlɛma ja faman badalahu fa innama yismuhu ala alladhina yubaddilunahu ni mɔgɔ min ye wasiya kan fale wasiya kan in faleli junubu bɛ mɔgɔ de kan min y'a fale nin y'a radio jabariyaw kan n'olu kɛ hadamaden ma ko mujibaru ko i ka ko bɛɛ karabalen de don ko ala m'i bila la ko suwa t'i bolo maana ko i ka ko bɛɛ karabalen de don ko suwa t'e bolo e yɛrɛ ma kɛ ni yɛrɛ ye ko ala de y'i bila la parce que jabariyaw ko hadamaden bɛ ala ka ɲamarukanw bolo komi ni si bɛ fiɲɛ bolo cogo min ko i t'i yɛrɛ bolo ko i bɛ fɛn o fɛn kɛ ko i t'a kɛ ni yɛrɛ ye dɛ ko ala i karabalen bɛ ala de bolo ala de b'i bila la k'a kɛ maana jalaki t'e la ko jalaki t'e la ko ni hadamaden ye fɛn o fɛn kɛ i karabalen de don i bɛ ala de bolo i karaba k'i bila la ko junubu t'e la awa ni aya ye aradu ku kan ala fule k'a fɔ wasiya yɛlɛmali a y'a sage ka taa hadamaden de ma junubu in fana a y'a da e de kan a ko junubu b'i la parce que suwa bɛ e yɛrɛ bolo i ka ko la nin ye aradu ye jabariyaw kan aradu do alqadariyaw fana kan parce que qadariyaw fana ko hadamaden bɛ baara kɛ ko ala t'i ka kɛtaw ni ka fɔtaw ko ala t'u dɔn ko yɛrɛ b'i ka baaraw kɛ ni u yɛrɛ de jabaraw ko i jakoralen de don ko i karabalen de don i bɛ ala de bolo suwa t'i la ko i bɛ fɛn o fɛn kɛ ko junubu t'i la parce que e ma k'i ni yɛrɛ nin ye jaburiyaw ta ye ala filɛ k'a fɔ ya ko junubu b'i la aradu kɛr'u kan qadariyaw fana ko hadamaden ko ala de ye e da ni e yɛrɛ bɛ baara kɛ i ka kɛta ko i yɛrɛ de y'u da ko ala t'olu dɔn qadariyaw fana ye latigi nankariya k'a bɔ yen ko hadamaden bɛ fɛn o fɛn kɛ ko ala sen t'a la dɛ ko i yɛrɛ de b'a kɛ k'a kɛ ni yɛrɛ ko ala t'a kalama yɛrɛ ko ala to i ka fɔtaw i ka kɛtaw ko ala t'u dɔn dɛ ko e yɛrɛ o bu e yɛrɛ de bolo ko ala kɔni ye e de da dɔrɔn mais i b'a kɛ ka min kɛ ko ala t'a dɔn ko ala ma sabe ko ala ma latigɛ ala ye aradu ko ala ko inna allaha samiu kuma bɛ fɔ ni ala b'a bɛ mɛn alim ni ala bɛ fɛn bɛɛ dɔn n bɛ jɔn dɔn n bɛ jɔn ka baara kɛtaw dɔn donc nin ye aradu ye qadariyaw fana kan فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم فمن خاف من موص جنفا أو إثما ala ko ni mɔgɔ min siranna wasikɛla ye min b'a fɛ ka na wasiya kɛ min b'a kɛ ka wasiya kɛ i siranna a kana a yɛrɛ tugun a kana mile a kana jɛngɛ ka taa don junubu la aw isma ou bien a kana a yɛrɛ tugun ka junubu kɛ i sirann'o kɔrɔ fa aslaha bainahum ni e ye wasiya ka in dila u ni ɲɔgɔn cɛ fala isma ale junubu tɛ e la tuma min ala ko ni mɔgɔ min ye wasiya yɛlɛma junubu b'i la ala nana nin fana fɔ ni nin ma fara kan mɔgɔ dɔ bɛ se ka wasiya jɛngɛlen fana ye a t'a yɛlɛma parce que a b'a fɔ ko ala ko n'i ye wasiya yɛlɛma dɔrɔn ko junubu b'i la wasiya jɛngɛlen wasiya min ye tɔɲɔli a bɛ se k'o ye a b'a to yen ala nana o fana bɔ a la nu ala ko wasiya min kana yɛlɛma wasiya min ma jɛngɛ jɛngɛ tɛ wasiya min na junubu tɛ wasiya min na ala k'o de kana falen mais ni e siranna de sisan min b'a kɛ kana wasiya kɛ janafa ye mun ye a b'a kɛ ka jɛngɛ ka don junubu la k'a sɔrɔ a t'a kalama janafa ye nin de a b'a fɛ ka bi junubu kɔnɔ tɔɲɛli kɔnɔ jɛngɛ kɔnɔ wasiya in ne k'a sɔrɔ a t'a kalama nin de ye janafa ye misali la min b'a fɛ ka wasiya kɛ a tɛ diina don a ma kalan diina faamu t'a bolo
aka tiɲɛ tabaga dɔ a b'a kɛ ka wasiya kɛ o de e bɔra nin kalama ou bien a fatulen yɛrɛ kɔfɛ e ye wasiya in sɛbɛnlen ɲɛ k'a fɔ a ye wasiya kɛ a ka tiɲɛ tabaga dɔ ye min wasiya tiɲɛ tabaga minnu bɛ i ye dilali k'u ni ɲɔgɔn cɛ ko min filɛ nin ye a ka karisa fatutɔ a yɛrɛ ka sɛbɛnlen de kɔnɔ filɛ nin ye a yɛrɛ de ka siɲɛ turu dɔn ko ale ye wasiya kɛ karisa ye mais o karisa bɛɛ don a ka tiɲɛ la o tɛ bɛɛ dɛ mais sisan suluhu kɔ fila dɔw la kɛlɛ aw de ye a ka tiɲɛ tabagaw ye nafolo ye aw de ta ye aw bɛɛ ye baaligu ye a kɔni ye wasiya kɛ min ye a bɛ don a ka tiɲɛ la wasiya tɛ k'a ye sariya la bon n'a jɛna n'a ye ni an fa ye min kɛ an de ta ye an ka nafolo an bɛɛ ye baaligu an jɛna n'a ye a y'a ta k'a d'a ma baasi t'a la wasiya in bɛ ta k'a d'a ma n'a ma jɛ n'a ye fana a ye wasiya min kɛ karisa ye a bɛ don tiɲɛ la wasiya tɛ k'a ye a bɛ minɛ ale la a bɛ fara nafolo kan a b'a tila n'i ye dirali kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ni nin ye baasi t'i kan parce que a jɛngɛnna k'a kɛ ka nin wasiya kɛ ka don kataw la ka don junubu la k'a sɔrɔ a t'a kalama n'i ye dirali kɛ tiɲɛ tabagaw ni ɲɔgɔn cɛ ni nin ye baasi t'i kan aw isma ou bien n'a yɛrɛ y'a yɛrɛ tugu yɛrɛ depuis a yɛrɛ ka ɲɛnamaya bɛɛ b'a dɔn ko mɔgɔ min don a jɛngɛnen don a ka muso ni ɲɔgɔn cɛ a fatutɔ a ka muso min a b'o o kanu ka tɛmɛ bɛɛ kan a jɛngɛnna ka taa muso min kɔ ta muso bɛɛ kan a fatutɔ fana a m'a to a ka ɲɛnamaya jɛngɛli la dɛ ja a fatutɔ a y'a sɛbɛn muso filanan min filɛ nin ye n ka du filanan min filɛ nin ye n y'a d'a ma nin ye de k'i tugu k'i bila junubu la a yɛrɛ b'a dɔn fana ko wasiya tɛ kɛ tiɲɛ tabaga ye a b'o dɔn mais a y'a tugu k'a kɛ a satɔ k'a sɛbɛn ka bila muso masina na ni ye nin don masina d'a ma a ka du de don n y'a d'a ma mɛnna a y'o sɛbɛn ka bila a bɛ papiyew bɔ ɲɔgɔn na dɔrɔn e y'o ye k'a fɔ muso masina min filɛ nin ye n ye nin don d'a ma e yɛrɛ b'a dɔn min ye a yɛrɛ min ye nin sɛbɛn a bɛ nin kiiriw dɔ fana a dankaniya b'a bolo ko wasiya kantan ye nin ye de k'a yɛrɛ tugu ka don junubu la donc n'i ye dilali kɛ tiɲɛ tabagaw ni ɲɔgɔn cɛ nin fana ayiwa a fa filɛ ka min kɛ a b'a dɔn cogo dɛ ko wasiya tɛ bɛn nin ye a y'a kɛ a ta tɛ a tɛ daga ye dɛ mais ko fila dɔ la kelen aw ba de don n'a yɛrɛ jɛnna n'a ye a ta de a ka nafolo aw baaliguyara kaban n'a yɛrɛ jɛnna n'a ye denw ka to a bolo a bɛ to a bolo o ye de pour aw yɛrɛ dama kana bila ɲɔgɔn na du ka to a ba bolo n'a jɛnna ni nin ye du bɛ to a bolo n'o ko baasi t'a la ale ma sa wa ale min ye du in jɔ a ma sa wa anw fana bɛ sa de an n'an ba tɛ bila ɲɔgɔn na ni du ye an y'a to a bolo nin ye suluhu ye baasi t'i ka nin na ou bien a ba ta tɛ dɛ n'a ma bɛn a la du in ye a de ta ye a bɛ bɔ ale tɔgɔ la de a bɛ bɔsi ale la a bɛ fara tiɲɛ kan a b'a tila u ka ɲɛ bɛ nin na cogo min a ka bɔsi ale la k'a fara tiɲɛ kan a ka tila o de bɛ fitina ba dɛ sinon an bɛɛ tɛ hakili na dɛ tiɲɛ tabagaw ka ca bɛɛ ma jɛ n'a ye donc n'u y'u cɛ dilani ne ba in fana ko nin ta tɛ ni silamɛya sariya ma la daga ɲɛ n tɛ fɛn ta dagara n bɛ na ni min ye n jɛra a bɛ fara tiɲɛ kan a bɛ tila baasi tɛ nin na wala ala filɛ k'o de fɔ yan a ko ni mɔgɔ min siranna ko min ye wasiya kɛ a b'a kɛ ka jɛngɛ ka don jurubu la k'a sɔrɔ a t'a kalama ou bien a b'a fɛ k'a yɛrɛ bila a yɛrɛ ta k'a bila a yɛrɛ bila junubu la k'a sɔrɔ a b'a dɔn fa asilaha bainahum e ye dilali kɛ tiɲɛ tabagaw ni ɲɔgɔn cɛ pour fitina kana wuli ni ɲɔgɔn cɛ fala isma alayhi junubu t'i kan nin na inna allaha ghafuru ala bɛ jɔn sutura i ka junubu la ka yafa i ma arrahim ala ye nɛɛmalikɛla de n'a b'a ka jɔn nɛɛma يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون يا أيها الذين آمنوا ألكم مؤمنون عبد الله بن مسعود إذا سمع الله يقول في القرآن يا أيها الذين آمنوا فأرئاها سمعك إما خير تؤمر به وإما شر تنهى عنه
Abdullah ibn Mas'ud ko ni ala me Qur'ana kuna ko ya ayyuhallazina amanu ko ki katilo majo ikalla mede imala bina hera do fo ka mu'minu nyamariya ube abena ko jugu do fo ka mu'minu balala ya ala ye mu'minu wele ya ayyuhallazina amanu alakum mu'minun aw munun dara alala haqiqa aw munun ya ala ciya tigiya haqiqa la kutiba alaykumus siyam ne ala ye sun kaw ka farday kama kutiba lal ladina min qablikum komi sun kera mogo ka farlay chogo munun temena unye mana mogo munun temena unye sun kera an ka farday chogo mi mogo munun temena unye jama kuluni manto munun temena nye sunye ulo fana ka farday chogo kelendela me sun chogo te kelenye de farda ni farda de kelenye me sun chogo ni sun chogo te kelenye anye kelenye farda ya de la mais ante kelenye sunke chogola parce que manton kelen ni ka sariya de do ani ka bato chogo de do mais fardali konila ambe de kelenye farda suntunge anke sumbe nke ran ka farda chogo mi manton munun temina nya kera farda ulu ka chogo kelen de la nin fode ciren kam manton nye sababu fula bala asababu folo amana folo munye tesiliyata li ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam kan du susuma mana an kana jatemina ni summin fulen ninye manton temene ala hinarula aman nun sumbila uluka jaya bila ankele deka puru kan du susuma ka fo sum farra yamin fulen ja ma damina auna manton munun temena tumbe ulu fanaka tele fulanna ka irana jam manton munun temena ulu ye ko fasamanti munun ke anu ye baraji ko munun tumbuka nim manton fana ala yo onyogona kanye anye manton temenun ka fasamanta do soro folo la na ko sun kera ka fardaye ko me akera manton to ka fardaye manton munun temena ya kura akeru ka fardaye chogomi kan du susuma an kana jate mina kunni sun keran kelende ka fardaye manton to masu aya keru kulu fana ka fardaye purandu suna suma kele fulana manton temene mununye nim batoni nim fasamanta mununke ala yo nyogona kan an fana ja anye do soro manton temenu ka bato chogo no ka fasamanta munun dire ma an fana yo nyogona soro minyen ni suinye ala ya abdul an fana ka manton to ya fasamanta soro ka ke chogo mi an fana ya fatamanta soro akira an fana ka fardai an ka ke la'allakum tattaqun sunke kunye munye anake sababu ye kaula siralanye anake sababu ye kaula siranye parce que ni hada maden suna sumbe setane do nyoro de koro hada maden fari kolo kono ni setane do nyoro fana koro lay fari kolo kono mashe ka don du sukumbe alanya siranya soro ori ato chidon ko inna shaytan yajri min ibn adama majri adam ciden ko setane be bole hada maden fari kolola komi joli be bolala chogomi joli siraw joli be bori fari kolola chogomi de setane fana be fari kolola chogode la donc ni hada maden suna doro ni sumbe ke sababe ka setane do nyoro de koro fari kolola no fana kera doro du sukumbe ala nya seranya soro ngodi ato anana buhari muslimu kono ciden ko ya ma'ashira sababi man sata minkum liba'ata falyatajawwaj فإنه أقد للبصر وأحسن للفرج فمن لم يستطع فعليه بصوم فإن له وجاء ودي أتو تشيدن كو فنان كو جما شيبه مغمين نفلو بيبولو مسوفرو نفلو بيبولو بيسكا مسوفرو أكوي كفرو ده أبو تشكول كرندلا فنان كي مسو فنا مسو مي أي تشي سورا ينيني فرو لا دينا تيجيدو جوغو نيمان تيجيدو فرا ما ده kana foden be kalanna den ka kalamma dafaden ka kalamma bilade ayi fonnan kai a ce mana musoma na ye furu soro aye furu de akado furu fule furu de be ke sababu ka hada maden nyeteme abe ke sababu ka walice muso ce niye muso furu be ke sababu kinya teme ka bo wali muso la muso furuli mbeke sababu ki ewa nyefela tanga kabomba wali muso wula awa muso fana fule ni furula chema i furula chemi na chemi furu mbeka se sababu ye abinya teme wali chewula chein ka furu beke sababu ye ki nyefela tanga kabo wali chewuma
awan ciden ko ni mogo min ma se soro ka furu eye cede furu nafolo yere de tibolo muso ka furu nafolo yere de te bolo ni be muso furu ube muso yere de tebe muso min furu ka nyini ka furu mo yere de soro oy muso fana cede ma bo ife furu bila ne ba fe ka furu de mais cede ma bo ife min bi nyini furu la bo ciden ko ni ma furu soro ube ma furu she soro ako su ikasu kasun chaya sumbe ke tanganaye kake sababu ye kake kado ini jene yache parce que ne hada maden sunna doro sumbe dobo ika sahawa de la nin dingu min bila ewa muso nege min bila ube ewa che muso che nege min bila sumbe dobo odela abeke sababu kalanya siranya do dusukun kono kalimana do dusukun kono na bitanga kabo jene yama odi atala ko yalla lakum tattaquna parce que sumbe ke sababu kalanya siranya de di hada mademma odi ato ciden ko ni mo mi mase ka furu e kera che e kera muso e ka sunchaya do be se ka fo kamale ndo be se ka fo nanke do be se ka fo ako ciden ko ni mo mi mase soro ka furu e ka sumbe do boy kan negela abi kisi jenyala me kalo ne be tile sabasu be tenen sumbala musasu me do ma bonne kan negela de bo amba fo cide ma fo ikadda ni naw sun kede sun ko chogo de la chogo min bi lafu achaya de ibe sun ke ka chaya ka ke chogo de la min be elaf ka dobo ikan negela ka dobi ka sawala iboda ke أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون تمامي ala ko sun keran ka fardai komi sun keran manton temenon ka fardai chukomi men nin sun yala dokun chaman de besuwa kalo chaman de besuwa san chaman de besuwa ayi ayyama madudat ala ya hakiri sigi sun min kera ka fardai tile jatele unde do tile jatele undo de do ate komi jinya tile ube abode su ate komi dogokun caman de be su ate komi samu men de be su ayama madudat tile jatele unde de be su tile munun jatele no u jate mancha ko so bere tile jatele un abulu be su ewa o tile jatele munun be su fana ala beno bange nyefe sungalo indronde do mugani kononto ube bisaba nunun de sunye ewa ni mugani kononto min fule ninye ube nin bisaba min yere fule ninye faman kana minkum marida na ya soro mugo min banalendo awla aw ala safari ube ibe tamaka fa iddatu min ayyam ukhra e bana bagato kammi e tama den kammi me bana konona la yettile munum mi tama konona la yettile munum mi ni sungalo temena iku jate kalo werela iku sara iku jate kalo werela iku sara bo bana bagato chogo ya fulade do bana dobe ni oye hadama den soro mogo ka hadama den doniyala dokotoro yayira e yere ka hadama den doniyala nim bana min fule ni nye bana suguye ne jigita la kombe furake ni nim bana suguye soro i jigita la ko ebena kene ya tugoni me te se ka sufana ini furawu de be nyogona ini yere furake de be nyogona ninte kene ya kabo mo fare kolola nim bana suguye soro fokati sadero ni bana keraw bana sugude ete se ka sufana ebe munke ibe mure boke au bena nyefe ebe mure boreke sungalo dongo don ebe kilo kele ani tilanche de bo sungalo mumen be kilo binani ani duru na kadiye depuis sungalo ewa folo afara nyogon kai kabo na kadiye sungalo chamanche
a fara ɲɔgɔn kan i k'a bɔ n'a ka di ye a bila ni sunkalo banna i b'a suma ka fara ɲɔgɔn kan k'a di fantanw ma n'a ka di ye a tila fantanw ni ɲɔgɔn cɛ n'a ka di ye a bɛ di fantan kelen ma nin ye de bana min i jigi t'a la n'a bɛ furakɛ e bɛ murebɔ kɛ bana suguya filanan bana dɔ bɛ mɔgɔ la bana in hadamadenw ka hadamaden dɔnniya la dɔgɔtɔrɔw ka hadamaden dɔnniya la e yɛrɛ ka hadamaden dɔnniya la nin bana bɛna kɛnɛya nin ye bana sugu min ye nin bɛ mɔgɔ min na i bɛna kɛnɛya n'i jigi bana min la ko i bɛna kɛnɛya o bana sugu de i bɛ juru ta o bana sugu de i bɛ juru ta i ye tile minnu min ni sunkalo tɛmɛna i b'o jate kalo wɛrɛ la i b'o sara mɛ ni banabagatɔ min filɛ nin ye i ka lahala ye lahala a bɛ lahala saba kan bana bɛ n na mɛ bana sugu min don sun tɛ n degun a tɛ n tɔɔrɔ e ka su juru kana k'i kan na wa an tasumu khairu lakum ni bana sugu ni bana b'i la bana in ma juguya bana in ma se o dɛgɛrɛ ma sun tɛ i tɔɔrɔ i bɛ se ka bana in ni sun lata ɲɔgɔn fɛ sun tɛ degun a tɛ tɔɔrɔ i ka so o de ka ɲi juru kana kari kan na nin ye banabagatɔ min ni a jigi b'a la a bɛ kɛnɛya bana cogoya fɔlɔ ye bana cogoya filanan bana b'i la ni sunna a tɛ tɔɔrɔ dɛ mɛ i bɛ degun sɔrɔ a la dɔɔnin ni sunna i tɛ tɔɔrɔ dɛ a tɛ tɔɔrɔ las'i ma dɛ mɛ i bɛ degun dɔɔnin bana in ni sun bɛ degun dɔɔnin ni lahala filanan min filɛ nin ye e ka min ka ala ka nɔgɔya ta ala ka nɔgɔya ta i ka min ka juru ta i b'a sara nin ye lahala filanan ye bana in lahala sabanan bana b'i la i yɛrɛ b'a dɔn ni sunna fana su in bɛ n tɔɔrɔ a bɛ n ka bana in jidi yɛrɛ dɛ ou bien a bɛ bana in kɛnɛyali sumaya a bɛ bana in sagi kɔ ou bien a b'a jidi e yɛrɛ bɔ dɔn o dankana b'i bolo n banalen don ni sunna bɛ n tɔɔrɔ e ka so haramu dɔn e bɛ juru de ta n'i ye sunna e ye haramu kɛ dɛ ala ka aya kɔsɔn wala tulqu bi aydikum ila tahlukati ala ko a yɛrɛ kana yɛrɛ di halaki ma dɛ n'i yɛrɛ y'a dɔn min bɛ halaki min bɛ tɔɔrɔ kana kɛ dɛ a kana yɛrɛ di halaki ma ala ko wala taqtulu anfusakum inna allaha kana bikum rahima ala ko a kana yɛrɛ kun faga dɛ i yɛrɛ kan'i yɛrɛ faga ala ye nɛɛma masa de ka taa aw ma ciren ko la darara wala dirara a ko kan'i yɛrɛ kun tɔɲɔ kana mɔgɔ tɔɔrɔ i yɛrɛ fana kan'i yɛrɛ tɔɔrɔ donc banabagatɔ ni lahala saba dɔ la kelen de b'i ye lahala sabanan n'i y'a dɔn su in b'i tɔɔrɔ a b'i ka bana jiri ou bien a b'i ka bana sumaya a b'a a tara dɛ e kana su dɛ n'i ye sunna ye haramu kɛ e bɛ min ni sunkalo tɛmɛna i b'a sara ayiwa taamaden fana bɔ cogo de la taamaden fana ayiwa sun bin na ka bɔ i fana kan n'i yɛrɛ y'a dɔn ne bɛ taama min na n bɛ se ka so a tɛ n tɔɔrɔ a tɛ n degun i sun wa an tasumu khairu lakum juru kana kari kan na i ni mɔgɔw ka sun ɲɔgɔn fɛ sun n'i yɛrɛ dɔn i yɛrɛ y'a dɔn n bɛ taama min na n bɛ se ka sun a tɛ foyi kɛ n na i bɛ sun o de ka ɲi i ka lahala filanan n bɛ taama la ni sunna a tɛ n tɔɔrɔ dɛ mɛ a bɛ degun si ma kɔni a bɛ gɛlɛya ka dɔn a bɛ degun si ma ala ka nɔgɔya ta ciden ko ni ala ye nɔgɔya kɛ hadamaden ye ko ala b'a fɛ i ka a ka nɔgɔya kɛ komi ni ala t'a fɛ n'a ye min haramuya ma i k'o kɛ cogo min dɛ ala b'a fɛ fana n'a ye min nɔgɔya i ma fana i ka nɔgɔya in ta e ka min ba ewa taamaden lahala sabanan ni yɛrɛ y'a dɔn n bɛ taamadenya la mɛ ni sunna fana sun bɛ n tɔɔrɔ yɛrɛ dɛ a bɛ halaki lase ma a bɛ n tɔɔrɔ yɛrɛ dɛ ewa e fana k'i tɔ taama na i kana so dɛ ni tunna ka i tɔ nin taama sugu la e yɛrɛ y'a dɔn sun bɛ tɔɔrɔ ciden ko ulaika usatu a ko nin sunbagabagaw de ye ala sɔsɔlaw ye parce que ciden ni sebaw taara taama dɔ de la u sunna sun digira mɔgɔw la kosɛbɛ fo don u bɛ fini de yanga u sanfɛ ni tile digir'u la o ɲɛ fɔra ciden ye ko ciden ma ko sun digira mɔgɔw la dɛ awa ciden ko ka awa filen fa ji la u k'a di o y'a sɔrɔ ciden ba ka ɲaamɛ kan a y'a sɔrɔ ciden yɛrɛ sun tɔrɔ lasara fana kɔfɛ han u ye awa filen mina u ye ji don a kɔnɔ u ye ji di ciden ma b'a ka ɲaamɛ kan
aya boloni minanta sanfe be kaye jama min be cide mina ya kasuntige jama chama nya kasuntige mogo do sorora wuluko an koni banka sunda fa wulu masuntige kibariya sera cide ma awa uko mogo yo kasuntige me mogo dama do be wulu maso kasuntige de cide ko ulaika usatu ako wulu ya la sosola ude sisa wulu ya la sosola ude wala ni sumbe ibe tamala ni sumbi toro kana sunde ni sunna itala batula ire yala sosola de ni yetama dem fana kala hala ewa sabanay donc ni mogo min nabe banala ube nabe tamala ayetile munum mi sungalola ayu jate aku sara don werula wala alladhina yutiqunahu fidyatu ta'am miskin awa abe mogo ka mogo munum be se sunkoro abe ulo fanaka uka misigine wala dumuni men ninye sun mfaradaya wakati folomi parce que nin su maji bune jabale ka hadisa nana abi dawda kono ako sun yele mana la halasaba salli yele mana la halasaba sun ka yele ma la halasaba folo sungalo tumma fardaya kalo de betile sabasu o ko fe minye asura jom mina tanna o sunna na ke fardaye sebo tumbo ode tunye wajibe jom mina tanna sun folo tunye ode asariya folo anana o chogode la o ko fe sungalo fardaya nana sungalo fardaya nali jom mina ka ewa sun tanna sunni wajibina farda o tusera o tara sunna yala sungalo kera fardaye minye yele ma folo sunyele ma folo fule sunyele ma fulana tuma mi sun farda yara itumbi ka suwadela na kadiye ibesu ni sun madiya ibe iti amuke sun tunte jakwa bila itumbi suwala sunni mure bode ne nyogonche ni sun kadi minye ebesu ni sun mandi minye ebe mure boke sun kalla hala fulana de fulani men nim fana nana touché aya be minya touché ambe na la nyefe o nana ni su touché ni mugo bese ka susisa sunni ka farday men ni nyere sana ka touché itumbi swadela ni sunde kadiye be su ni summa diaye ibe mure boke ni nyel sun kalla hala fulana sun kalla hala sabana o bebena aya munum bera nyefe o bebe ukono sun kalla hala sabana atunkera de ni aw sunna sisa ni sun tigera ishino wara ube naye safo salidro adonna sun kurala atumbo o chogodela o kofi ala nano fana tushe minye sungalo sufela ko bella daga hadra madanyi kammi ka dumunike iki muso jenyonya fokata fajiri kenechi o fana bena nyefe donc sunyele mana nilla hala sabadela donc min fuleya ni nye sunkan yele ma fulana de cintun kera de ibi kaswadela na kadiye ibe ewa su ni summa de ibe mure boke wodi yato ala ko walal lejina yutiqunahu fidyatu ta'am miskin abe mugoka mugo munum be se kasu ni kunte su mbe mure boke ika mure beko ika miskina wala dumuni faman tatawwa khaira men ni mugo minye hera ko do ke akera bato sugo sugo na fila do wa ni ye hera ke saragati bode wa ni mugo ye hera do ko ka baraji nyine alafe fa huwa khairul lahu odayma hera ni mugo minye hera baraw ke puru ka baraji nyine alafe ka tayirema minyerema wajiben kan kake purun kin ka saranyine alafe ka baraji nyine ke alaku oyima hera de wa anta sumu khairul lakum me akasu ode kanyi awma mana bana bagato min bese kasu ikasu ode ma herai tama dem min bese kasu sunti toro tamala ikasu ode ma herai parce que ni mo be sunyo fe jurute kari kanna in kuntum ta'lamun awa nabe fendo aye ni sariya munun foyete aye nununde famude ne alay ni sariya munun fo awye na ko ni be fendo aye nunun famu nyu fo chogo mi aku famu o chogola شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات
من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. ومما يلحق بهذا المعنى بونكسير كو توما من يبنا بغاتو من فوبي جروتا تاما دمبه جروتا أكون مغم منون فنا بفران نونون كان كو بلو كان مانا لو كاكيريلا الحامل والمردو بونكسير كو موسو كونوما أني موسو من بسين دي دمما إجا قافتا على أنفسهما أو ولدهما نيو فلا سرانا ويركورو muso konoma sirana yere koro nin sunna sunka nin toro ube muso konoma sirana aden koro nin sunna sunka na den toron kono ube muso min be sindi adema asirana yere koro nin sunna mbake ka sindi demma kanin toro ube asirana den koro fa fihi ma khilafu kathiru bayna al ulama bon kasiri ko nim mo fula min fula ni ako sosoli chaman be doni ke ba oni nyogonche ni mo fula ka kibariya la ne alaye tafsir minke muso konoma ani min be sindi demma uni bana bagatoni tama dembe debe mana kele u bebe kiri kelende la u be jurude ta dro u ba sara me aku ka fula ka kibariya ko kuma chaman nana na doni ke ba bolode faminu man qala yuftirani wa yufdiyani wa yaghdiyani akom mugo doko doni ke bawo doko ko muso konoma ani muso min be sindi demma ko sungalola u fula kami u fula ka mure boke u fula ka sarafana ni nye doni ke bawo doko hakili nay ibe juruta ibe juru sara to ibe mure boke ka faraka ni nye doka kumai ako waqila yufdiyani faqati wala qada yafdiyani faqati wala qada ako doko nunun fula be sunjuru sarade nunun fula be mure bode ke me saratuka ni ne don ko ka kuma fula nay muso konoma ani muso min be sindi dema doko kun u fula be mure bode ke ko me saratuka wakila kuma sabana ko doko yajibu alqada bila fidyati ko sarabuka me ewa mure botuka kuma sabana tigo ko sarabuka mure botuka wakila yuftirani wala fidyatan wala qada kuma nani na tigo uduko muso konoma ani muso min be sindi demma ku fulaka sungalo mi mure botuka saratuka وقد بتسمع هذه المسائلة مستقصات في كتاب الصيام التي أفردناه ولله الحمد والمنة نبون كسير كون ننكيري كو عليه كتاب دو دلا كو أيه سوم بوندا دو يرومي كو أيه ننكيري فويه كانيه ويرولا على كل حال نمغو فلا من فلن نيه يارو نمكما منو فلو كفو أيه نمبمي nimbe ye doni ko ka kuma wuye me mi sahalendo kuma nono na muso konoma muso mimbe sindi demma woni bana bagatoni tama dembe de be kiri kele ube jurude ta doro ni sungalo temena uba sara wode kuma sahalenya shahru ramadana allazi unzila fihi alquran alam masamin korta lendo abake ka sungalo tanuya يمده تعالى سهر الصيام من بين سائر الشهور ala baka ka sun be ke kalo min kono sungalo ala bake ka tanu ka bo sun te cela e kalo to cela ala bake ka sungalo tanu ka bo kalo to cela ala ko shahru ramadana ako sungalo allazi unjila fihi alquran qur'ana yajigili damina sungalo dela الذي أنزل في القرآن نفنا سوسوليبه
yala qur'ana be de jignya sinya kele sungalo kono wa ube qur'ana ye jigili de damina sungalo kono be ma jiga kono sinya kele ube asaru do nati ni ko qur'ana jigina abe jigina sinya kele sungalo do kono aha amba fuye bo qur'ana min fana fule ninye ado jigina sungalo kono ado digina sallu chini kalo kono ado jigina jul khada kono ado jigina juli hijja kono sankalo shite ni qur'ana aya doma jiga kono be sura doma jiga kono edun ko qur'ana be jigina sungalo kono ibo jabi chogodi be bado ko qur'ana jigina kalo sankalo shite ni qur'ana yoro doma jiga kono edun ko qur'ana be jigina sungalo kono o be jabi chogodi doni kabo doyo jabi chogomi ko asaru nana buna basi bolo ko ako qur'ana be jigina gorobali kabo ewa lahul mahfuzula kana jinya sankaba ina baitul ijja sungalo de kono kofe a doni jigina kana jinya kono meni asiru min fulen ni daif ni asiru min fulen ni ko buna basa yafo asiru min do daif asahalente qur'ana ma gorobali ma bollahul mahfuzula kana baitul ijja parce que ni o kera abeke komi ale ashariya ube kuma minka abeke komi jibrila bake ka qur'ana ta baitul ijja de kana di cide matake kaminalala otewa na ya soro ko qur'ana be jigina gorobali kana baitul ijja de abe jigina ka bollahul mahfuzula ka bo sanfe kana baitul ijja jinya sankabaina obe munyira jibrila bake kamina baitul ijja de kana di cide ma atake kaminalala kele bo fulanna hari munu nya asirun fana sabati ko qur'ana jigina gorobari kana baitul ijja ulu yenin jabi ko qur'ana gorobari de jigina kana baitul ijja ne kofe jibrila bake kamina alala fana ka jigina kana di mamurma me min sahalen dala kulli hali qur'ana jigidi min ku fora asiru min fora buna basa bolo ko qur'ana mume bora lahul mahfuz kana baitul ijja jinya sankabaina sungalo de la mume asiru daif asiru mundo kuma min do Allah fulendo qur'ana be lahul qur'ana be ala qur'ana be mina ala de la jibrila te qur'ana mina baitul ijja jibrila te ka qur'ana mina lahul mahfuz la jibrila ye qur'ana mina ala de la ala ba fo jibrila bana fo muhammadu qur'ana jigina o chogo de la munun ko jibrila bata lahul mahfuz la kuma cinyale munun ko jibrila bata baitul ijja la kuma cinyale jibrila be qur'ana mina ala de la kana fo ci de donc a jigini ko min fora ko nana jinya sanka bay na sahalente de ni min fulen ni saharu ramadana allaji unjila fil qur'an kuma sahalenye minye qur'ana ye jigili de damina sungalola aye jigili de damina sungalola o kofe ni ala ba fe ka aya min jigi cidenka aba fo jibrila bena fo cidenya fo kata qur'ana dafa qur'ana jigina nin chogodela abe mina ala de la kana fo cidema aye jigili de damina sungalola ne abe ma jigi sinya kele sungalo kono ni tara kitabuta ali intiqanu fi ulumil qur'an li suiti abe nun kuma prepare la tigaye al mabahis man nail qatani mabahis fi ulumil qur'an ni tara takallaje abe nin kuma fo iye donc qur'ana aye jigili de damina sungalo kono ate komi ko qur'ana be jigina nyugon fe sinya kele sungalo kono wala sahru ramadana mana kalomi ni asun keraw ka fardaye o ye sungalo de allazi unjila fihi alquran sungalo min ni qur'ana ye jigili damina kono huda linnas qur'ana ye kanda de hada madonye wa bayyinati min alhuda qur'ana be aya umbe qur'ana kono nube kanda bange mogoye ayaw jigina qur'ana kono nube kanda bange mogoye wal furqan qur'ana be tinyani ngalon fara kabo nyona abe nyuman ni jugman fara kabo nyona abe alaka jama ani alaka kelebaga ani alaka dina kelebaga qur'ana bu fara kabo nyona shaytane jama ani alaka jama qur'ana bu fara kabo nyona ko faran fansha kabo nyona al furqan qur'ana nana ka tinyani ngalendo fara kabo nyona
ka ɲuman ni juguman fara ka bɔ ɲɔgɔn na ka ala ka jugu ani ala kanubagaw k'o fara ka bɔ ɲɔgɔn na k'u bɔ ɲɔgɔn na k'u faranfasiya ka bɔ ɲɔgɔn na ka ala ka jama ani setani ka jama k'u faranfasiya ka bɔ ɲɔgɔn na kurana nana nin de kama furukan mais ne a kɛra sa ko o kurana ka fɔ a ka tawsiri an kana ewa musiriki dɔn an kana tawhiditigi dɔn an kana mumini dɔn an kana munafagi dɔn an kana kafiri dɔn an kana silama dɔn an kana sunnamɔgɔ dɔn an kana bidiyamɔgɔ dɔn an ka a fɔ ten dɔrɔn i kana maga mɔgɔ ka jogo la ko ewa ne kɔni ka tawsiri ne ye kalo mumɛn kɛ ko kalo mumɛn ko ne ma dɔn mɔgɔ ka gasi la ne ma dɔn partisi ka gasi la e ye tawsirikɛla de e ma tawsiri kɛ e kɔni sigira dɔrɔn k'i nin denw fɔ i bɛ wari ɲini la ani i bɛ tawsiri la o ye kelen ye wa ou bien mɔgɔw dɔ bɛ taa mɔgɔw dɔ tanu ko he karisa kɔni ka tawsiri ko kalo mumɛn ko nin kamalen ye kalo mumɛn kɛ tawsiri la a ma dɔn mɔgɔ si ka gasi la nin kamalen ye kalo mumɛn kɛ tawsiri la a ma dɔn parti ka gasi la jamana in kɔnɔ i ka tawsiri ka ɲi sa ayi ko a ka baro ka ɲi kana fɔ ko nin tigi ka tawsiri ka ɲi dɛ ko a ka baro ka ɲi a ma tawsiri kɛ o tawsiri ala de ko wal furuqan a ko kurana ye kanda de e ye kalo mumɛn kɛ mɔgɔ si ma taa fan dɔ a yɛrɛ la i ka tawsiri la n bɛ junubu la n tɛ junubu la n bɛ katawu la n tɛ katawu la n bɛ ala soso la n tɛ ala soso la n bɛ kanda sira kan n bɛ fili sira kan a m'o dɔn ala fana ko huda linnas a ye ka tawsiri ye mun ɲɛ o la kalo mumɛn sunkalo mumɛn y'a kɛ tawsiri la mɔgɔw ma taa fan dɔ a yɛrɛ la nin ye katawu ye nin tɛ katawu nin ye fili bantalen m'o dɔn a ma kanda e ma tawsiri kɛ o bayyinati min al-huda ayaw jigina kurana kɔnɔ minnu bɛ kanda bange de kanda sira ma dɔn kalo mumɛn bɛ tawsiri kɛ jama ye kanda sira ye min ye fili sira ye min ye a ma dɔn e ye tawsiri jumɛn kɛ wal furqan kurana bɛ tiɲɛ ni nkalon bɔ ɲɔgɔn na dɛ ninnu ye kalo mumɛn kɛ u bɛ olu lamɛn u ma tiɲɛ ni nkalon bɔ ɲɔgɔn na u ma tawhiri ni musirikiya bɔ ɲɔgɔn na u ma muminiya ni munafagiya bɔ ɲɔgɔn na u ma kafira ni silamiya bɔ ɲɔgɔn na i ma sunna ni bidiya bɔ ɲɔgɔn na e ye tawsirikɛla tawsirikɛla t'aw ye dɛ barokɛla de y'aw ye ani fɛn ɲininaw balo a b'a ka balo ɲini cogo ɲini ani a bɛ tawsiri la ko kɛlɛw tɛ dɛ kurana mana mɔgɔw ka to dibi ni fili ni yɛrɛ sagokɛla koyi kurana nana ka faranfasiya de kɛ tiɲɛ ni nkalon ka bɔ ɲɔgɔn na ɲuman ni juguman ka bɔ ɲɔgɔn na ala ka jama ni setanɛ ka jama ka bɔ ɲɔgɔn na tawhiditigi ni musiriki ka bɔ ɲɔgɔn na mumini ni munafiki ka bɔ ɲɔgɔn na silama ni kafiri ka bɔ ɲɔgɔn na kurana dabura nin de kama al-furqan sunna mɔgɔ ni bida mɔgɔ ka bɔ ɲɔgɔn na faman sahida minkum sahara falyasumhu awa ni mɔgɔ min hadarila kalo in na i serela kalo in na kalo in jɔra sunkalo yera a su dɛ aha nin de ye yɔrɔ in min ye wala ladina yutiqunahu fidyatu ta'am miskinin nin da tushe fɔlɔ la i tun bi ka suwa de la ina su ube ina mure boke mais faman shahida minkum sahara falyasumhu o nana o tushe awa ala ko ni koni ni kalo yera sa kalo sabatira ki kenemato ye balugu ye foyi tela sude mure bote tuguni de ibe sude ni koni ka kene ite tamala banatila ibe sude de ni tumbi ka suwala na kadi ka sunna kadi be mure be ko tusera de ni koni kalo ye sisa i sere yara kalo la ibe sude donc soit tusera ka boy ka bo mure bola o man kana marida awa harab alako harbi mana itumbe iswa minna na karibe sunna karibe mure bo ode tusera de me tusuru ni bana baga todo ube ni be tamala ika juruta o ba nola de o ma tushe ode ato asagiroka ako man kana marida me ni mugo min bana baga tode do aw ala safari nu ube ni be tamade ka fa iddatu min ayyamu ukhra bana konona la ye tile munum mi tama kono ye tile munum mi ni sungalo temena ile ku jate kalo were la ku sara etaba no la de buna basiko ale ko aya matuse mure bo ko matuse de ko mure bo ale ko
ko mure be matose chokoroba min tese ka sun muso koroba min korola tese ka su pew ko mure boy matuse o ka kola ko chokoroba min tese ka su ko mure boy bi in anola wayen parce que ibi ka so de la ina su ni tese ka su mumbe ble sun chum palasila ala to ni bili swala sunni min ni nyokonje ni sun tese ka ke sisa o be bila sunnola walay buna basiko ayay matuse chokorba min tese ka su ayay matuse ka kibariala muso korba min tese ka su ayay matuse ka kibariala mana ni mogo korola atese ka minogo kun atese ka kungo kun me aka hakili ba chogola ninte su me alebe mure boke mure mbe abe anola leyede chokorba min tese ka su alebe mure bodeke muso korba min fana korola atese ka su mure be matuse ale bol ale ka kiri lale ale ka yoro lale ale kotela mure boy mba chogola ama touché ale ka kotela ale korola tese ka su ale be mure bo donc che korwa min tese ka su akiri fule abe mure bo kay anya fo chogo mi kilo kele anitla na kada e kalo fura akabo na kada e kalo chamancha akabo na kada ka bila ni kalo banna akabo na kada ka bedi fantankele man na kada ka tila fantani ngonje chokorba min tese ka su muso korba min tese ka su na ka hakili kanye mais ni chokoroba min ale koroya ya hakiri nyere chinya aka hakili te mure bote ninka suntaka parce que silamiya sariya bara binna ka bo aleka ni hakili te dro silamiya baro binna ka boyka ni korola hakiri fanate mure bota ka suntaka muso koroba min korola hakili te mure bota ka suntaka ube binna ka boka min ka hakili be wode be mure boke yuridu Allahu bikum al-yusra ala yen no yade la nyine awye alama wala yuridu bikum al-usra alama gereya la nyine awye wodi ato summi fulen ni nyenni ala ya farda amake sammu me anko sum amake kalo sabay amake kalo fulay kalo kele ni nya ala kan no yade ama ayen no yade la nyine nanye ama geleya la nyine nanye nin kalo kele min fana fulen ni san dola kalo dola anake mugani konondo kalo dola anake bisaba o yere akonni banana ube be tamala juruta ni kenera ibasara ala yen no yade la nyini nawye ama gele ya la nyini nawye de wal tukmilu li iddata mana yuridu bikum an tukmilu li iddata ala ba nyina u fe fana aka jate dafade ala ba nyina fa kalo jate dafade na ye sungalo min su sungalo kera mugani konontore mugani konontosu na ye sungalo min su sungalo min kera bisabade aye bisabade sude ala ba nyina fe kona ka jate dafade mbalmo mali yew jigne be dinga kono ni yorola de abe sambi sababe na sambi sababo sisa ube sammuga mali yew koni ka sungalo danye mugani konontore dinya jamana tobe se ka bisaba sude mais an ye sungalo ko ni signé an yere bolo mugani konontan malien ko anta temaka o ko ni sera kalo be yi togo toga be yambe sami abe sam muga bo sam bisaba te su kalo la ya ala fana ko ne anyina fe aka jate dafade sungalo kera mugani kononto de aka mugani kononto su ni sungalo kera bisaba de ne ya nyina fe aka jate dafa ka bisaba su de awa abo chokodela ni eye sungalo min juruta bana kama ube tama kama ni sungalo kera mugani kononto de jate dafa la ba nyina fe ka jate dafa ni be juru in sarai ka mugani kononto isu ni eye sungalo min juruta ni sungalo min nyewa ni sungalo in kera bisaba de ala ba nyini fe ni ba juru sara jate dafa de ikabbi sabade sude hari na ya sore sungaro min juruto kera bi sabade me eya asara kalo minna parce que kalo mume yo de juruta me eya asara kalo minna o kalo kera mugani kononto kana fo ko kalo be ke mugani kononto bin wasado nina ayi ye sungaro min juruta ni bi sabade do eya asara kalo minna kera mugani kononto don kelen su kafaraka ikajate dafa de ne ala ba nyina u fe akajate dafa wali tukmili datu koroninde wali tukabbirullah
ni ala ba nyinaw fe fana aka ala bonya togofo ala ma hadakum ala ya aka kandali minke ala aka kanda yinka ala ye kanda minke awye oka mba nyina fe aka ala bonya togofo re mana salli banne nabe salli ni sungalo banna aka kabaru fo ka ala bonya togofo parce que ala ya ka kandali minke sungalo sunina ala ya ka kandali minke kan ni sariya munun di awma ala ba fe aka ala ewa bonya kade aka ala kabaru fo ka ala bonya kade wala allakum tashkuruna adola fana beke sababu ye abeke ala barakata baay ona ke sababu ye fana ana ala barakata kala barakata ne annawunye kala barakata ne aka duskunye kala barakata ni aka sufewye minye ka baranyo ke alay قرأ آيات كما يعني بشيء أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين بسم الله الرحمن